Bi weleli kun tɛ basi tɛ, c'est que depuis 2009, n ye activité daminɛ association sira kan. Et donc jusqu'à 2024, an ye action fɛn fɛn kɛ ani an ye activité fɛn fɛn kɛ, donc an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, donc ka kɛ livre ye k'a yira an sera ka min kɛ pour que an bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ cogoya min na, ani an bɛ se ka an ka miirinataw bɛ se ka kɛ cogoya jumɛn pour que ka an ka dugu développer, voilà, ka dugu améliorer taabolo sira kan. I ye gafe min sɛbɛn, gafe min yɛrɛ bɛ ka kuma jumɛn de kan? Alors, gafe nin bɛ kuma na ma vie associative. O ye tubabukan ye, donc je vais y arriver. N ka dɛmɛ sira kan, association sira kan, voilà, jɛkulu sira kan, c'est ça, voilà. Comme jɛkulu saba saba bɛ n bolo, donc o kɔnɔna la, olu ye fɛn fɛn kɛ, donc an ye olu de fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka kɛ livre ye, ka kɛ tome 1 ye. Donc o kɛra ka dan 2024 ma. Maintenant, tome 2, o bɛ labɛn na, mais a ma daminɛ fɔlɔ, parce que o tome 2 bɛ se ka kɛ projet tan b'an bolo a livre nin kɔnɔ. Donc an b'a a ɲini minnu bɛ fɛ ka fara an kan pour que an ka se k'a dilan ka ɲɛ, an ka se ka o tome 2 écrit sanw nata la. Hakilina nin yɛrɛ nana cogoya di? Ah, bon, ben, un jour je me suis réveillée, j'ai dit: pourquoi n tɛ livre kɛ? Voilà, pourquoi n tɛ livre kɛ pour que ka a sɛbɛn ka bila don dɔ la, n denw k'a ye, voilà, k'u ba ye min kɛ ka tɛmɛ. Voilà, c'est a nana ten quoi, en fait, ka livre sɛbɛn, voilà. I y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ k'i tɛna gafe nin publier, mais i bɛna bila bɔlɔlɔ sanfɛ. O yɛrɛ kun ye jumɛn ye? Alors, o kun ye min ye, n'i bɛ a publier, i bɛna wari ba dɔ don a la, par exemple pour que ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛna a éditer. Bon, ne bolo, ne tɛ se ka wariba don livre la pour que mɔgɔw dɔ k'a kalan, par exemple juste deux trois pages, ka tila k'a bila. O wari min bɛ don livre na, o bɛ se ka ɲɛ sebagatɔw dɔ ma, k'u soulager yɔrɔ dɔ la. Voilà, o de y'a to n tɛna a publier, n tɛna a feere fɛnɛ. Voilà, a ma dabɔ o kama. Wari min bɛ don o la, ne b'o don fɛn wɛrɛ la pour que ka se tɛ minnu ye, k'olu dɛmɛ. Laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye? Mɔgɔ wɛrɛ ka fara n kan, parce que jusqu'à présent n b'a kɛla n yɛrɛ seko de kɔnɔ. Donc o ye n'o ye yɛrɛ fonds propre ye, partenaire t'an na, subvention t'an bolo. Voilà, donc depuis toutes ces années, an bɛ k'an cɛsiri k'an seko de kɛ an yɛrɛ ka sɔrɔw la. Voilà, donc an ye sera ka caman kɛ ka tɛmɛ, mais projet baw minnu bɛ yen sisan, an bɛ se k'a daminɛ, mais an kelen tɛ se. Donc c'est pour ça an bɛ laɲini ɲini ni institution ou bien même les personnes de bonne volonté, les autorités ou se bɛ mɔgɔ fɛn fɛn ye, ou bien hali ni se tɛ min ye, mais a tigi bɛ fɛ ka fara an kan ka se k'an dilan ka ɲɛ, an bɛ wele bila olu de la, o ka fara an kan pour que an ka se ka di projet min bɛ yen, an ka se ka a réaliser ɲɔgɔn fɛ. I bɛ se ka kuma i ka gɛlɛya kan ni kumakan laban min b'i bolo k'o fara an kan? Gɛlɛya Mali kɔnɔ? I ye gɛlɛya mun sɔrɔ janni ka se ka gafe ninnu bɔ, i tɛmɛna gɛlɛya mun fɛ? Bon, gɛlɛya ka, c'est pas évident en fait. A ma nɔgɔ yɛrɛ de, parce que n'i bɛ bɔ Paris k'i bɛna sisan Bamako, k'i bɛna i ka idée dɔ concrétiser, ou bien k'i bɛna i ka association projet dɔ kɛ, en fait i bɛna minnu nɔfɛ, n'olu b'a kɛ, en fait mɔgɔ caman b'i sigi k'i lajɛ de: a ye nin to yen, a ɲɛna k'a bɛ faransi yan. Voilà, a b'a ɲɛna k'a bɛ faransi de yan, d'accord, ale bɛna bɔ faransi yan ka na mun yira anw na yan, an tɛ min dɔn? Donc mɔgɔ caman b'i accueillir n'o ko ye déjà, mais u tɛ fɛn fɔ. Donc du coup, ba bɛɛ t'i dɛmɛ a ko kɔnɔ. Dɔw b'u kɔnɔ dayɛlɛ i ye, dɔw t'a bɛɛ fɔ, dɔw b'i biri ye, e min bɛ yen fɛ, circuit dɔ bɛ yen, i t'a dɔn. Donc n'olu m'a f'i ye, e tɛ se k'o dɔn. Donc toi, tu patines, mɔgɔ t'i dɛmɛ, m'a ye. Mais n'Ala bɛ min na fana, o tɛ tiɲɛ, a bɛ se ka sumaya. Bon, et puis an bɛɛ malien, an ka ko ma nɔgɔn tuma dɔw la. Aw ni dɔw bɛ baara kɛ, n'a tilala o baara la, aw ni min y'o baara kɛ, olu bɛ se k'i dɛn ka se ka résultat dɔw ta ka taa tɔn wɛrɛ dayɛlɛ. An y'o bɛɛ ye, o bɛɛ tɛmɛna. Bon, tu dis rien quoi, i b'a to Ala ma.